Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, armée a ye baara min daminɛ jamana kuuru kara kɔnɔna na, baara in bɛ senna. Falaye, min ye sɔrɔdasiw ye, u ka fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la don o don, maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsi la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kununko, n'o tun ye juin kalo tile kunasini ko sa kɛ, n'o tun ye juin kalo tile 10 ye, wulikajɔ belebele kɛra Segu kɛrɛfɛ dugu dɔ la, n'o ye Bɛlɛdagakaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, wolomasiri tabaw kɔni ye ta tugu banbaanciw ni walekɛbaw la, 10 ɲɔgɔnna u y'olu fa. U ka minɛn mara yɔrɔ min tun bɛ k'o bɛɛ lajɛlen filenkolon ci, k'o dakolon ci. Wuli n'u cɛsiri fana kɛra cɛdenw fɛ duguma sira fɛ ka mɔmɔli kɛ yaasa min ye banbaanciw ni walekɛbaa fɛn fɛn bɛ yen, u bɛɛ lajɛlen bɔlɔ bɛ se ka bɔ cogo min na. Wa o baara in bɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Jean Élisée Dao ko ni Ala sɔnna, ko layidu min taara jamanadenw ye, n'o ye basigi ni lafiya ni bɛn ni kelenya nali ye, maaw n'u bolominɛw na sigili sen kan ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya, k'a bɛ sabati, ko halisa an ka sɔn wolomasiri tabaw olu dɛmɛni ma. Falaye, n'an bɔra yen, an bɛ taa min ye Gawokaw fɛ yen, min ye Gawo dagayɛlɛma, o baara kɛra. Mamadu Masawule, n'o ye général de brigade ye, ale min tun bɛ dugukoloko kunna sa, a y'a jɔyɔrɔ di Karimu, colonel major Karimu Tarawele ma. Falaye, san 2023, han, Masawule ale tun ye dugukoloko ɲɛmaa ye Seware camp kɔnɔ. Karimu de tun ye camp kuntigi ye, commandant de zone ye. Aa Falaye, bɔ bɔ baabu ɲɛ dɛ. An ni ninnu ye baro daminɛ sɔgɔma fo araba kunjo. Nin cɛ fila, aa vraiment, u tun kan k'u fila bɛɛ bɛn Gawo ma ɲɔgɔn fɛ de. Gawokaw tun bɛ lafiya sisan pewu. Karimu ti da, Masawule ti segin a kɔ. Ayi, Madu, n'ale kɔni fo n'a taara nɔfɛ ka na dɛ, ko mon général, dumuni waati sera, a b'a fɔ ko min b'a bolo, a y'o dun o yɔrɔ la fɔlɔ. N'an taara ka ninnu to, o bɛ boli. Wa ale tɛ ɲininka k'a fɔ ko mon général, an b'a kɛ cogo di? N'i y'o fɔ, a e bɛ segin ka na camp kɔnɔ de ka jugu ye k'ale wele. A b'a fɔ k'i k'i jɔ yen, ni min y'i sɔrɔ, i yɛrɛ y'o ɲini. Falaye, ni cɛ fila olu ye dagafalen kɛ. Karimu tun bɛ Kayi nin waati laban ninnu na. Waati dɔ la fana, a kun nana zole da état major kɔnɔna na opération ko la. Nka ni bi bi in na sa, min ye colonel major Karimu Tarawele ye, a yira sa k'ale ka Madu Masawule ɲɔyɔrɔ ta. Masawule, ale bɛ segin ka na état major kɔnɔna na, opération sous opération kuntigi, kɛlɛ yɛrɛ nimayɔrɔ, u bɛna ale de bila o kunna nin waati in na. O la sa, kununko camp Firun kɔnɔna na, jalaw ni bolomaminɛw ni drapeau bɛɛ lajɛlen falen falenw bɛɛ lajɛlen kɛra nin cɛ fila bɛɛ lajɛlen. Min ye général de brigade Elifa Kulubali ye, ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo. Maɲɔgɔlɔ minnu bɛ yen, n'olu ye dugukoloko ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔlaw ye, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Colonel major Ibrahima Sabasa, n'ale yɛrɛ ye nin waati in na Gawo dagatigi ye, Falaye, ale fana tun bɛ yen. A ko ka Masawule fo dɛ. Falaye ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Général min don, a tɛ général daga sunɔgɔ général ye dɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri, a bɛ terrain kan cogo min na, cɛdenw fana bɛ terrain kan o cogo la. A b'aw folonkoto ka taa cogo, a b'aw folonkoto ka segin ten, ko o général don. A ye ni min fiyɛ Gawo kɔnɔna ni Tɔnbukutu ni Kidali kɔnɔna na nin waati na ni Menaka, sabula nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ka dugukoloko wulikajɔ hukumu kɔnɔna na, ani k'i hakili to Gawo camp fana na, ko a ka fɔ o la. Min ye dugukoloko ɲɛmaa min fana nalen filɛ nin ye, Falaye, o kɔni o ye ka dɔ bɔ ka dɔ n'a ye o. Sabula min ye Karimu ye, ale fana tɛ foyi dɔn ni kɛnɛkanna tɛ. O la sa, k'an ka dugawu kɛ min ye dugukoloko ɲɛmaa kura ani maa minnu bɛ yen bi, n'olu kan ka baara kɛ Gawo kɔnɔna na, k'Ala ka baara ɲɛ u bolo. Karimu fana y'a jira sa k'a fɔ k'u k'u kɛ pewu, ni Ala n'a kɛra sɔnna ma, Masawule dɛsɛra yɔrɔ o yɔrɔ, ale na tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw fɛ yen, Kidalikaw fɛ yen, ale ni Menakakaw fɛ yen, olu minnu b'a ka yamaruya kɔnɔna na. N'an bɔra yen, Fala, an bɛ segin ka na Bamakɔ. Seko Jɛki, ale y'a ka la